Ok. Manden cɛ ni manden muso muru ni karamɔgɔ somɔgɔw ni donsow an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada aw minnu bɛ manden ani aw minnu bɛ manden kɔ kan kana balaba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ bɛɛ lajɛlen barikada alhamdulilayi rabbil alamina an wasalen don an bɛna an ka video kɛ Ivoiriens ka sɔrɔsi minnu bɛ yen n'u b'an fɛ yen u bilala ka taa kasobonba la u taara sɔrɔdasiw ka jugement u jugera yen sɔrɔdasiw ka jugew y'u juge sɔrɔdasiw ka jugew y'u bila ka taa sɔrɔdasiw ka kasobonba la o n'anw ta tɛ kelen ye dɛ u kɔni taara sɔrɔdasiw ka kasobonba la bon sisan kuma banna ni artiste mun y'i tugu ka taa ni mankan in tɛmɛnen kɔfɛ o kun ye ni malien mun bɛ yen n'i taara i fereke Ivoiriens ka ko la o y'i kun ye i y'o faamuya wa ninnu u minɛna mun ka gɛlɛn n'i ka jamana sɔrɔdasi tununa n'i t'a minɛbaga dɔn n'i t'a minɛbaga dɔn a tununa dugu min na n'i t'o dɔn u porte disparu tɛ dɛ u minɛna Mali sɔrɔdasiw fɛ ka tila k'a fɔ officiellement télévision na i y'a faamuya porte parole gouvernement transition fana k'a fɔ Ivoiriens ka sɔrɔdasiw bɛ anw bolo an y'u minɛ an y'u juge an y'u bila ka taa kaso la wa u bɛna tila ka juge tuguni de an y'u dalakan lamɛn dɔrɔn an y'a sɔrɔ kuma ɲɛnama t'u da kalo k'an y'u bila ka taa kaso la yanni an k'u juge wa an bɛn'u juge donc pour que o mankan kana kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ko ten an ko an aw ka sɔrɔdasiw minɛ u nana anw fɛ sariya t'u bolo aw ka jamana ɲɛmɔgɔw bɔra ko sariya b'olu bolo jɔnni ye sariya d'olu ma k'olu nan'u dɛmɛ minnu ka okumu kɔnɔ minnu ka c'est à dire minnu ka u nan'u dɛmɛ minnu sababu fɛ k'o ye ONU ye donc ONU ko k'a ta kalama Mali la u nana u ni marifa b'olu bolo marifa b'u bolo fɛn min ye k'a fɔ k'u tɛ se ka na avion fɛ o ye manamanakan de ye drogue feerela bɛ drogue to a bolo ka na tɛmɛ aéroport fɛ i y'a fɔ a dealer a bɛ tɛmɛ aéroport fɛ n'a minɛna o y'a bannen n'a ma minɛ a bɛ marché sɔrɔ gain perdu de don ok n'i nana k'i bɛ don Mali dugumala fɛ sɔrɔdasiw b'i faga u ye mɔgɔ joli bɔra Côte d'Ivoire ka na dugumala fɛ n'u y'olu faga frontière la a baden al Chris Yapi y'a fɔ u ka Chris Yapi bɛɛ b'a dɔn o tɛ nkalon tigɛ mɔgɔ baden nana dugumala fɛ Mali sɔrɔdasiw y'u bɛɛ faga sini y'u bɛɛ faga donc u bɛ se ka na sanfɛla fɛ ni ONU ka sɔrɔdasiya ye ka na sanfɛla fɛ ka tila ka don u minɛna aw bɛ k'a fɔ ko n'a sɔrɔla k'u tun bɛ fɛ ka coup d'état kɛ k'u tɛna aéroport fɛ mɔgɔ joli b'i dogo ni faux passeport ye ka taa aéroport fɛ duguw la drogue joli bɛ minɛ aéroport fɛ marifa joli bɛ minɛ aéroport la trafic joli bɛ minɛ aéroport fɛ ni mɔgɔ lankolon tɛ na aéroport fɛ ne ko France aéroport fɛ pourquoi machine bɛ kule mɔgɔw la ni ko lankolon tɛ kɛ aéroport fɛ pourquoi aéroport fɛ mɔgɔw bɛ tɛmɛ i y'o fɔ machine kɔrɔ ni nɛgɛmafɛn b'i kun a bɛ kule pourquoi valise bɛ bila ka taa tɛmɛ ordinateur fɛ k'a kɔnɔna lajɛ ni kojugu tɛ kɛ aéroport fɛ n ko fantan de bɛna dugumala fɛ fantan o de ka kojugu bɛ kɛ dugumala fɛ drogue n'a bɛ don chauffeur min b'a bolo o ye fantan de mun b'a mobili bolo o ye fantan ye mun bɛ d'a kan o ye fantan ye mun ta y'a ye olu bɛ to so de ok donc belebele kumabaw bɛ na aéroport de fɛ donc u minɛna aéroport de fɛ olu de ko ONU y'u bila ka na ONU ye diɲɛ bɛɛ ka tɔn de nkalon tɛ tigɛ yen donc ni ONU ko k'a ta kalama Mali ko an y'aw minɛ anw ta kalama donc aw ko non k'u bɛna ONU de nɔfɛ k'u bɛna Allemand ka sɔrɔdasi garder Allemand ka sɔrɔdasiw nana ka na Malidenw garder mɔgɔ wɛrɛ fana bɛna Allemand ka sɔrɔdasi garder un gardien gardé j'ai jamais vu ça un gardien gardé ne bɛ gardien ta ko k'an ka so garder gardien fana bɛ taa mɔgɔ dɔ ta ko ka n'ale garder o tɛ gardien garder ni tubabukan yɛrɛ est ce que nin sera kɛlɛ la un gardien gardé non mais ça c'est des foutaises donc président yɛrɛ ko non ko ni ONU ye mun fɔ ONU ko k'u ta kalama hali sa ni o jamanadenw n'olu ma se ka fara ɲɔgɔn kan ka taa kuma o président fɛ o k'a fɔ Mali ko yafa dɔrɔn de ka deli an ka yafa deli ni président ko k'a b'a kati jaw la dugudenw k'a fɔ k'olu bɛ président défend o kan Karonga k'o bɛ cogo di kan jumɛn b'i da Karonga Kamara
dugudenw ka fɔ ko olu b'u ka masakɛ jaabi o kan o kɔkɔrɔma don o kan o dugudenw ka bɔ olu ma manifester o ko ka sɔrɔsiw minɛ kun fɔ olu ma manifester o ko ka justice kɛ olu ma manifester o y'a faamuya wa ko tiɲɛ ka fɔ olu ye olu bɛ ka manifester ko k'u bila u bɛ ka aw bɛ ka manifester Abidjan u minɛlen bɛ Bamako de aw ka manifestation ye Côte d'Ivoire de u ma minɛ Côte d'Ivoire président m'u minɛ a ka gouvernement m'u minɛ gendarme m'u minɛ policiers m'u minɛ Côte d'Ivoire eaux-et-forêts m'u minɛ Côte d'Ivoire armée m'u minɛ Mali armée de y'u minɛ Mali armée de y'u minɛ Mali président de y'u minɛ Mali policiers de y'u minɛ u bɛ Mali de kɔnɔ n'aw bɛ manifester aw tɛ manifester Côte d'Ivoire ko k'u bila dɛ aw bɛ na manifester Bamako ko k'u bila so aw bɛ manifester a ka président bolo n'a bɛ se k'u bila a ka n'u bila aw yɛrɛ y'a faamuya sans délai o ma tila ka fɔ aw ye ko ka négocier a kuma fɔlɔ de ko sans délai n tɛ n fa dɔn n k'o ye fadina ye bilahi n tɛ n fa dɔn i tɛ i ba kamalen de dɔn sinon bɛɛ b'i fa dɔn n tɛ n fa dɔn o ye faduna de a ye n'u nɔfɛ kɛ a tɛ ka kɛ négociation yan sans délai depuis o kɛra ko k'a négocier depuis aw tɛ sɔn min aw yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko an ka masakɛw bɔra k'a fɔ ko sans délai mais u tilala ka na ko k'a négocier depuis aw t'a dɔn ko n ta ka jugu i bɛ mun ka bulonda la o de tasumalen don depuis aw t'a dɔn ko n'i ye wuludenni ye ka wo ci wuluba la a b'u ka so de depuis aw t'a dɔn n'i y'i muso bugɔ k'a tɛ den wolo n'a ye filani wolo i b'a to yen ni bogotigini kɔnɔɲɛ fɔlɔ kɛra filani a bɛ den wolo nege bɔ a la bilahi talayi n'i ye dɔgɔtɔrɔ su ye bolo la fura ko tanya tɛ dɛ bɛɛ de bɛ sa aw m'o faamu depuis yen halisa n'aw b'o kulo la an bɛ concert tiɲɛ aw bɛ k'aw ka ŋaɲaki bɛɛ kɛ Abidjan de u ma minɛ Abidjan koyi a ye na Bamakɔ kɛ aw yɛrɛ dɔ ka na manifester sa i y'a faamu pɔkɔ Jegua pɔni dɔ de Jegua cɛ pɔn dɔ de bɛ pɔkɔ ni Jegua cɛ pɔni i b'i jɔ pɔni kan dɔrɔn i sen kelen o bɛ yan fɛ i sen kelen bɛ Mali kɔnɔ na aw manifester dɔrɔn aw kana yɛlɛ pɔni sanfɛ bilahi minnu nana manifester n'u bɔra Abidjan ka n'u jɔ frontière pɔni sanfɛ an bɛ bɔmu wuli bilahi i kunkolo i sen bɛ bin ta feere i bolo kelen bɛ bin i y'a faamu Buwake i y'a faamu i kɔ buruburu o bɛ bin tumuti i y'a faamu i ɲɛkisɛ o bɛ taa bin i y'a faamu o fɔ ka dugu la i y'a musokɔrɔ i kunkolo zɛmɛ o bɛ taa bin Abidjan ni mun y'a ba den u ka n'u nɔfɛ a ye n'a ka manifestation bɛɛ kɛ a ye na dɔrɔn hali i sɔnni ni mun y'a sɔnni dɔrɔn tɛmɛ pɔni na ko k'u ka sɔrɔsiw bila i y'i sɔnni mun tɛmɛ i sɔnni an b'a i sɔnni nkalon k'i fa bidun k'i ba bidun n'a y'aw ba den a ye na cɛya kan fɔ de don aw ka dugu kɔnɔ o minɛna aw ka dugu de kɔnɔ cɛya kan fɔ de don Alassane ɲɛkɔrɔ Alassane de y'u minɛ Alassane m'u minɛ koyi aw b'a dɔn pɛrɛ ko Alassane m'u minɛ wa aw b'a dɔn pɛrɛ ko Alassane sirannen don nin ko la wa aw b'a dɔn pɛrɛ k'aw ye fɛn o fɛn yira o si tɛ a fɔra aw ka n'u nɔfɛ de est ce que nin kuma ka ca bilahi ni dugu dɔ de kun don ko Alassane bɛ se dugu min na sisan kun b'a sɔrɔ a taara o dugu la aw b'o dɔn aw ka sɔrɔsiw b'o dɔn ni dugu dɔ de don ko Côte d'Ivoire bɛ s'a dugu la k'i ye Côte d'Ivoire sɔrɔsiw minɛ bilahi sisan kun b'a sɔrɔ aw ka sɔrɔsiw bɛ ka cɛgɛ don dugu la k'a filmer k'a ci aw ma sɔrɔsi de b'aw bolo ni donsoya ko don n ko donso an ka taa donso kɛlɛ la kɛ donso o donso bɛ Côte d'Ivoire kuru kara bɛɛ bilahi talayi dalu t'a donso si bolo dalu ma bɔ Mali la a donso tɛ yen a donso tɛ yen a soma tɛ yen a tɛ yen n'a fɔra Mali n yɛrɛ t'a fɔ a bɔra Mali la mun ma bɔ Manden parce que aw sigilen don Mali de don Manden de don aw ka den dɔ bɛ ko Ami je te dis il faut essayer k'i kuma tuguni dɔ Ami i ka dɔn moi je te connais depuis 2016 Ami Boba i kuma cogo dɔ i bɛ ka ko dɔ kɔri ka n'a kɔrɔbɔ dɛ i b'a dɔn pɛrɛ ne de tun b'i ladi video kɛcogo la ne de tun b'i ladi i k'i dusu jigin hali ni ko min kɛra n'i taara i mela la ka banni kɛ ne de tun b'i ladi depuis i bɛ sport kɛ sɔgɔmada fɛ n'i bɛ tenni don ka sport kɛ ni ne b'a f'i ye k'i ka nin dabila video la n'i cira ne bolo mais i y'o bɛɛ dabila o Ami Boba kalanden karamɔgɔ bɛ kalanden ɲɔgɔn bɔ mais kalanden ma karamɔgɔ ɲɔgɔn bɔ Ami Boba e tɛ histoire foyi dɔn Manden i tɛ histoire foyi dɔn i bɛ ka ne ka histoire de lamɛn k'i b'u tradi tu peux pas hein Sunjata i b'a dɔn pɛrɛ jamana bɛɛ tun ye Manden mais e b'a dɔn pɛrɛ ko Sunjata sigiyɔrɔ tun tɛ yɔrɔ min kɛra Côte d'Ivoire bi i b'a dɔn ko Sunjata kɔni ma deli ka kalo kelen k'o dugukolo in na i b'a dɔn pɛrɛ
Al ni Côte d'Ivoire qui est mandé, il va donc au Sundiata Koninga Palais Kunte. Il va donc au Nico Trouamaganga Palais Kunte. Il va donc au Nico Kabadjan Kamaraka Palais Kunte. Il va donc au Nico Sosoka Palais Kunte. Il va donc au Sumaru Kanteka Palais Kunte, Côte d'Ivoire Dugukolo Konika. Al na be qui est mandé. Il va donc très coup Konima Sigi. Où Sigirami? Donc, il y a un ko jamana bede kun kelenye ka bede kun mande tu peux pas ite histoire mun do ito do ami bomba imamu kala ito kala nya jaleno te lettre sebe ami billahi nya jale to ni ma kala ite lettre sebe nya jalo te lettre sebe ne mon fama je sais que il beta don quoi kana china ne mai et rebo don prêt mon ami. Il y a un Ivoirien aussi, je l'ai vu, tu es en train de dire histoire de Mandé. Et tu dis, appelez-moi Bala. Tu vas dire histoire de Mandé. Et tu es en train de dire ce que Bala a dit, mais le fait que tu le traduis en français seulement. Mais ça, c'est pour bluffer des Ivoiriens, pas nous les Maliens. Histoire, ça nous appartient. Histoire de Mandé, ça nous appartient. Ou plus précisément, ça appartient à moi seul, Bala. À moi seul. Donc, ne prends pas mon histoire de rencontrer en français pour que les Ivoiriens puissent te dire que tu connais de l'histoire. Non. Mon ami, tu es petit. Tu n'as rien dit. Ok? Côte d'Ivoire fait partie des Mandés. Mais il n'y a pas une semaine, même un mois en Côte d'Ivoire, à part Sundiata Keita. À part Sundiata Keita, il n'y a pas un roi qui a même passé 3 jours dans le terre ivoirien actuellement. Côte d'Ivoire, c'était le champ. Les champs de cola. Ok, les gens ils vont aller, ils vont rabouter, ils vont aller, ils vont faire, ils vont cultiver le cola après. S'il te plaît, laisse histoire. Quand on parlait histoire mandingue, à part Laurent Gbagbo, je ne vois pas quelqu'un qui peut même parler. Parce que quand j'ai lu l'histoire et livre de Sundiata Keita, écrit par Laurent Gbagbo, je l'ai fait Gbagbo confiance. Tu connais rien dans l'histoire. Ami Boba, toi-même tu sais, tu ne connais pas l'histoire. Depuis que tu étais à Dubaï, tu sais très bien. Chaque matin, tu faisais tes vidéos. Tu n'as jamais eu 1000 vies. Billahi talaï. Depuis 2016 jusqu'à maintenant, je ne t'ai jamais vu une vidéo. Je t'ai vu, tu fais vidéo une semaine, tu n'as même pas. Une semaine, 16 vies. Tu sais que toi, tu as déjà fait tout ça. Toi, tu le sais, je le sais. Depuis tu fais sport. C'est pas maintenant que tu es rentré en Côte d'Ivoire, je ne sais pas, tu as eu ton mariage. C'est bon. Que Dieu bénisse ton mariage. Mais moi, laisse-moi à côté, ami. Tu es trop petit. Tu le sais très bien. Tu le sais très bien. Ouais. Tous les Ivoiriens, tous les Djoulas savent que tu es petit devant moi. Tout le monde. Si je t'ai écouté, si tu veux, je prends tes 10 vidéos et je vais te corriger tout. Tu le sais très bien. Donc, laisse-moi, s'il te plaît. Ce que tu veux faire là, ne le fais pas. Je suis plus écouté en Abidjan plus que toi. Billahi Ami Boba. Je suis plus écouté à Boaké plus que toi. Je suis plus... Il n'y a pas un réseau en Côte d'Ivoire que je ne suis pas plus écouté que toi. Que les gens ne m'aiment pas plus que toi. Tu le sais très bien. Mon fan en Côte d'Ivoire, Billahi Talaï, c'est plus... Toi qui le sais. En Burkina, c'est comme ça. Tous les termes mandingues, il n'y a pas quelqu'un qui est plus écouté que moi. Dans les 8 pays mandingues, je te le jure, il n'y a pas un pays que je ne suis pas écouté plus de 58%. Tu le sais pourquoi? Parce que je connais les vraies histoires. Donc, je te respecte, laisse-moi, Ami Boba. Si tu as compris, ça t'arrange. Si tu n'as pas compris, tu peux essayer. Parce que le jour que je vais te prendre, c'est ce jour-là, tu vas savoir que toi, tu sais très bien. Il n'y a rien qui est mélangé comme une histoire que tu ne te mêles pas. Tu as insulté. Tu aimes qu'on mélange pour faire des insultes. Tu as commencé avec les Maliens, des insultes. Où on est allé? Je te dis arrête ça. Avec ça, tu vas nulle part. Parce que toi, tu croyais que toi, tu sais insulter. Insulte, c'est créé au Mali. Parce que tu es en train d'insulter la langue Bambara. La langue Bambara est créée au Mali. Donc, tu ne peux pas lui dépasser en insulte. Surtout si tu parles Djoula. Tu ne peux pas insulter plus que les Bambara. Toi, tu parles Djoula. Djoula vient de Bambara. Tu ne peux pas connaître les mots plus que eux. Je te dis, arrête ça. Personne, dans le terme mandingue, personne peut insulter plus que les Maliens.
Parce qu'il a insulté en Bambara. Si c'est en Manding, personne ne peut battre les Guinéens pour parler Manding. Ça n'existe pas. Les Guinéens. Donc, Bambara, il faut comprendre ça. Quoi. Tu ne peux pas parler Bambara plus que les Maliens. Personne ne peut parler les Mandingues plus que les Guinéens. Ça, quand même, je dis haut et fort. Donc, toi, tu parles Djoula. Djoula, ça veut dire il faut laver Bambara 77 fois pour avoir Djoula. La langue Djoula. Il faut laver Bambara 7 fois, 77 fois pour que tu puisses faire la langue Djoula. Donc, tu sais qu'est-ce que ça veut dire? Il faut apprendre 77 ans. 77 ans. Tu fais 77 ans à apprendre Djoula pour que tu puisses répondre à un Bambara de 16 ans. Pour que tu puisses parler avec un Bambara de 16 ans, il faut que tu vas avoir 77 ans, tu parles Djoula. Pour que tu vas savoir il y a quelle distance entre Djoula et Bambara. Donc, si on te dit tu es plus fort, personne, il n'y a pas personne, tu peux parler Djoula et tu vas battre les Bambara. Ça c'est faux et archi faux. Tu as parlé, tu as beau et parler, tu es devenu griot, n'importe quoi, tu ne peux pas parler Bambara plus que les Bambara. Les Djoula, c'est Bambara. Donc, tu insultes, ils vont te battre, c'est leur langue. Est-ce que tu vois, toi c'est importé. Importé, toi c'est importé. Importé. Ce que tu dis la Djoula là, c'est importé. Ça vient du Mali. Ok? Ah, mais comment tu peux battre les Maliens même? Donc, pour nous vaincre, il faut parler une autre langue. Si c'est Djoula. Sinon, si c'est Djoula, Bambara. Si c'est Djoula, Bambara, Mandeng, non, laisse-nous. On est premier. Billahi talay. Ça, je te dis aujourd'hui. Djoula, tu sais, Djoula kamena ite se ka bamananga kamena bati. Bamananga mena te se ka maninga kamena bati. Maninga kamena te se ka maraka kam bati. Quand on be boro olu de la. Ne balaba fo o fort. Billahi talay. Djoula ite se ka bamananga kam fola bati koy. Billahi talay Djoula jeli mouye Djoula kan dron foka Djoula kan kalani bebolo ka be Djoula kan fono billahi atese jena ka bamananga fola mumbe bamananga me santan wora atese ka bati wallahi bamananga mena fana ibe sambi wolonvla ni wolonvla la billahi tese ka maninga kamena bati santan woro itise ko bati kumana maninga kanfola sambi wolonvla ani san wolonvla billahi atese ka maraka kanfola mumbe maraka kama santan woro bati kumala parce que a bɛɛ juruba kelen ni mun bɔra yɔrɔ min na o bɔra yen manden tigi y'a ka di jataw ma koyi ami ko ne ka histoire la ko anw bɛ k'a fɔ ko Mali ye manden ye ko alors que ko dugu bɛɛ don mais n ko ne de y'o fɔ e ɲɛna i y'o mɛn ne de da dugu bɛɛ don manden masakɛ si tɛ mun sigira Côte d'Ivoire a tɛ manden masakɛ si tɛ mun donna Côte d'Ivoire territoire kan manden masa min donna Côte d'Ivoire territoire kan o kɛra Sunjata Keita ye Sunjata Keita donna o ye a kɛtɔ ka manden bonya ka taa worodugu la i y'a faamuya wa a y'a bonya ka taa farata kan ka t'i jɔ fo kɔgɔji la Sunjata a tɛmɛna yen de fɛ à part ça manden masakɛ jumɛn taara wa o masakɛ tɛ manden mun ma don Mali dugukolo kan k'a tɛ yen mun ma sigi o donna yen Mali ni Guinée i y'a faamuya wa capital, c'est-à-dire capitali, il y a fama capitali est fly. Il y a fama barakero ani capitali yere la Guinée ani Bamako. Ton nous gouverneur de Kumbe, massacre au dodo, ni son watch ou bien avoir Sunjata nine sur la Soumarou Kande nine sur la Côte d'Ivoire. Et maintenant mon enfant yana. Et maintenant mon enfant yana. Et Côte d'Ivoire histoire d'or. Il veut faire histoire de iti jamu yɛrɛ ta i k'a lajɛ i jamu ta dɔrɔn i k'i ka histoire bɔ yɔrɔ ɲini bɛɛ b'i tugu de koyi i jamu ka ca jamana mun na i bɛ bɔ o jamana de kan i y'o faamuya mun digira aw la a fɔra de koyi ne m'a fɔ dɛ aw bɛ se ne de la Gbagbo y'a fɔ an m'o faamu o Gbagbo m'a fɔ ɲɛna ko Alassane est né Voltalique grandi Voltalique il a fait école et il est étudiant Voltalique il a commencé à travailler Voltalique
Il a payé sa maison Voitalique. Il s'est marié Voitalique. Alassane est devenu ivoirien. Il y a Famawa en 1993. 1993. Allo ya sore yere bangera. Ote Dunaya. 93. 93. 93. Allez croquer. Ou ka koronoui. Akera ivoirien 93. Mais ni mo doko ko otgi otgi bangera étant burkinabé au koko techen. Au dunga président do de afo. Côte d'Ivoire ga indépendance temene au miria. Ni ya meko indépendance we jamana ka horonya de. Jamana ya ka horonya soro tugomina. Indépendance président be balola. Beje masonga ta indépendance keneka. E okuma beje kunga indépendance te. Beje kera président be balola beje mata. Laurent Gbagbo mata. Oui, indépendance di. Mali indépendance la Alpha Omar Kunare mou ni mogota ya Alpha Beta. Président Flashi mata. Ou dun bey candidat e fana okoro ko indépendance kunte. One love à vous tous. Kana balaba. Bon, ame sengana amina police ga vilo ke. A danki sedi.